An balima Mali kɔnɔ Sinowa bɔlɔn ka soba ani Mali bolola baarakɛlaw n'a bɛ f'o ma ko société coopérative pour la promotion des arts et culture du Mali, olu de ye hakilila in ta ka ɲɛsin jamana kɔnɔden dɔw ma. Olu ye kuma fɔ an ɲɛna cogo min na, maa minnu n'olu cɛsirilen don jamana ko la, u ka commune yiriwali la, jamana yɛrɛ yiriwali la. Ko u fana sigilen u ɲɛ bɛ baara taabolo la. Bamananw ko ten ko filɛbaga wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso la mun t'a cɛ ye. O kɔnɔna na k'olu fana se ye mun ye ka di o baara ɲumankɛlaw ma jamana kɔnɔ, u ye ka jɔnjɔn ta ka d'u ma ani papier waleɲuman dɔn papier ka se ka o d'u ma, a fɔ ko o ye olu ka dɛmɛ ye ka ɲɛsin u ma, ka se ka u fari walawala u ka baara kɔnɔ cogo min na. O baara kɛra kunun hôtel Radisson na. Baara in a ɲɛsinna mɔgɔ 7 de ma. Ni ne yɛrɛ n yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ, ni a kɛra balilako in yɛrɛ la, balilako min don duman kun don. Baara kɔni kun cɛra kunun. I kɔrɔ b'a jira k'a fɔ ko i bɛ wulikajɔ caman kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma k'u dɛmɛ. O bɛ se k'o dɔ fɔ an ɲɛna. Maa ma i yɛrɛ da nka kuma dɔw la, maa b'a fɔ ten ko ka fisa kuma dɔw la. N'o ye tiɲɛ ye. Bon ne ka nin wulikajɔ ka ɲɛsin mɔgɔw ma, association ko dɔrɔn tɛ, association yɛrɛ sigida yelen yɛrɛ créé la ka sɔrɔ ne bɛ nin baara kɔnɔ. Sigida yelen créé la ka sɔrɔ ne ka baara ye mɔgɔ dɛmɛ. Bon o ye bɛɛ n'i dacogo ye. Ala yɛrɛ ne da ten, ne ka hɛrɛ sɔrɔ k'an sigiɲɔgɔn ye, ka sɔrɔ ma fɛn dɔ k'a ye, a bɛ n degun, ni Ala cɛla la a bɛ n degun. O kɔnɔna na ka na association ko bɔ o kɔnɔ, an ɲɛsin o baara kelen ma. O de ye an se nin yɔrɔ la bi. N'o tɛ fɛn kura tɛ ne bolo, association créé la ka sɔrɔ n bɛ nin baara kɔnɔ. Mais ni Ala y'a kɛ a nana kɛ jamako ye, u tila k'o ɲɛmɔgɔya kalifa n na, ne kɔni hakili la o ye si binnen a tɔmɔminɛn kɔnɔ, an tɛmɛna n'an ka baara ye, ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin an ka sigidaw ma. An se kɔni ye fɛn mun ye ka se ka sigida lamɔgɔ lafiya u ka tagasegi baara kɔnɔna na, an ɲɛsin olu ma. Sira dilan bɛ o la, jiko bɛ o la, hali ka fara ɲɔgɔn kan ka taa énergie la ka se ka courant sama ka taa yɔrɔ dɔ la, u b'o la. Bin kɛra fantan minnu kan ka se k'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka damakasi papier don ka u ka hakɛ ɲini ka d'u ma. Bɛɛ b'an ka baara kɔnɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara in yɛrɛ ɲɛsinnen don muso ni denmisɛnninw de ma. Parce que n'i ye jateminɛ kɛ olu de ye jamana in, n'i ye mɔgɔ sigi 100 o 100 muso ni denmisɛnninw bɛ sɔn ka 70 ni kɔ de t'a la. Ne hakili la n'i b'a fɛ ka i sen don i ka jamana jɔli la, i bɛ ɲɛsin o kulu 2 de ma. O kɔnɔna na an ye a se ka kalanbulonw sigi. Bamananw ko ten yan'i ka mɔgɔ dege jɛgɛ dun na, a dege a minɛ cogo la. O de kama an ye kalanbulon sigi ka ɲɛsin musow ma ani jeunes ma, sifinnakaw. N'an taara an b'u ɲininka parce que yɔrɔ bɛɛ ni a taabolo don. Musow aw ka sigida la aw mago bɛ fɛn jumɛn de la kalanbulon na ni o kɛra aw kun, o kɔfɛ ni baarakɛminɛn ɲinina k'a d'a ma n'a bɛ se ka nafa se aw ma. O bɛɛ b'i ta fɔ. Vraiment an y'a jateminɛ, Ala ye jamana in sɔn yiri dɔ la ni a nafa ka bon kojugu, ni o ye si ye. Situlu 2 a bɛ se ka bayɛlɛma ka kɛ fɛn caman ye. An yɛrɛw ka formateur ye mun fɔ an ɲɛna, a bɛ se ka kɛ fɛn caman ka gamu 20 ɲɔgɔn adamaden magoɲɛfɛn na, fɛn 20 fo ka se fɛn 30 ma, situlu bɛ se ka o bɛɛ lase mɔgɔninfin ma. Donc o kɔnɔna na an y'a ɲɛsin o ma parce que musow b'a fɔ ko safinɛ de ka di u ye. Ni safinɛ ka d'u ye, n'Ala y'o yiri yɛrɛ nɔgɔya anw bolo an faso kɔnɔ k'a sɔrɔ an ma taa ɲini kɔ kan, n'a tila an kan k'o ta k'o don ba la de. O de an ka se ka k'an yɛrɛ ye k'a sɔrɔ an b'an bolo bɔ kɔfɛmɔgɔw nɔfɛ. O de kɔnɔna na an y'a ɲɛsin formation ma, situlu kunda, tigatulu bɛ o la, ntentulu bɛ o la. Ala barika la nin bɛɛ bɛ sɔrɔ an fɛ yan. A bɛ dilan ka kɛ fɛn min fɛnɛ ye, adamaden i kɛra cogo o cogo, Ala mana lajarabi s'i ma cogo o cogo gɛlɛya fanfɛla la, safinɛ kɔni hali n'a kɛra siɲɛ 1 i bɛ maga la, siɲɛ 1 tile kɔnɔ k'i mago ɲa. Donc o de kɔnɔna na safinɛ dilan diyara an balimamuso ye kosɛbɛ. Kɔnɔna na an sera ka
mɔgɔ hakɛ min dege safinɛ dilan na muso ni cɛw la Mali kɔnɔ tiɲɛ la n t'a hakɛ dɔn a ka ca mɔgɔ bayirika ye donc mɔgɔ min ni waleɲuman papier di an ma o fana ko u ye ɲɛɲini de k'an kɔfɛ ka n ka baara jateminɛ ka ye n ka wulikajɔ bonyana o de kɔnɔna na n ye tɔgɔ sɔrɔ ni jɔnjɔn in tabagaw fɛ ni n yɛrɛ dɔ sɔrɔ a la. E bɛ nin hakilila in minɛ cogo di yala u ye hakilila min ta nin a ka ɲi wala a ma ɲi? Ni hakilila ɲumanba de ko waleɲuman dɔ ka di Ala ye ɲuman dɔnbaga ka di Ala ye ɲuman dɔnbaga baraji yɛrɛ ka bon ka tɛmɛ ɲumankɛla yɛrɛ kan. Tari u b'a fɔ cogo di ɲumankɛla kɔni baraji ka bon mais mɔgɔ min ko ka di Ala ye o ɲuman dɔnna ye waleɲuman dɔnna o de ka di Ala ye. Donc ni olu sigilen ɲɛ bɛ anw na se wɛrɛ tɛ olu fɛnɛ ye an ka jɔnɲɔden ninnu ma u k'a dɔn ka fɔ ko mɔgɔ wɛrɛ ɲɛ b'u la ka galabu don u la. Donc ne kɔni bolo fɛn in a nafa tɛ ban fɔ la parce que a ye galabu kura de don an na n'a sɔrɔ an ka cɛsiri jala ye kelen ye an kan ka kɛ fila ni fila don a bɛ kɛ 4 de sisan ka wuli ka dɔ fara an ka cɛsiri kan pour que don n'a nataw la an ka se ka jɔnjɔn wɛrɛ sɔrɔ mun ni tɛ kelen pour que mɔgɔ wɛrɛ bɛ se k'an fɛnɛ ladege cogo min na jamana kɔnɔ parce que nin fana bɛ se ka kɛ sababu ye a bɛ dɔw fɛnɛ ɲɛbɔ an fɛ n'a sɔrɔ u bɛ ka siga nin baara ninnu na u bɛ wuli ka u cɛsiri a fɛ ne kɔni bolo fɛn ɲumanba don nin kan ka siya jamana kɔnɔ yɛrɛ de a ka u kana dan an yɛrɛ dɔrɔn ma u ka wuli ka ɲumankɛlaw ɲini ɲumankɛla ka siya jamana kɔnɔ mun na an tɛ kelen an kɔni an garisɛgɛ sɔrɔ ka kunfɔlɔ sɔrɔ mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko ɲumankɛla wɛrɛ tɛ yen o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko an fana ɲɔgɔn tɛ jamana kɔnɔ an ɲɔgɔn bɛ yen ɲumankɛla baden bɛ yen a ka ca Ala fɛ an dalen don a la ni mɔgɔ minnu ye hakilila sɔrɔ u bɛna wuli ka se jamana in fan caman fɛ a dogodogo kɔnɔnaw an ka sɛnɛkɛlabaw bɛ yen an ka bagan marabagabaw bɛ yen an ka nakɔ sɛnɛkɛlabaw bɛ yen u bɛɛ n'a kan kan n dalen don a la don n'a nataw la u bɛna wuli ka se jamana wo kɔnɔna bɛɛ la ka se k'olu fɛnɛ jɔn d'u ma ka se k'u fari funu ka baara kɔnɔ cogo min na. Ala ye se di minnu ma n'u ti nin ɲɔgɔnna waleɲumanw kɛ e b'o fɔ olu ye sisan. Bon bɛɛ n'i ka faamali don bɛɛ fɛnɛ n'i ka nafolo baara cogo don mais mun kɔni dɔn diɲɛ fɛn o fɛn nafolo bɔ la n'i y'a bɔ k'a di balima ma ko Ala kama a b'i kunna bin t'a la hali san 10 don i b'a nafa sɔrɔ i b'a nafa sɔrɔ cogo min na i bɔnna ma nafa sɔrɔ de donc setigiya tɛ jamana jɔli la ne yɛrɛ bolo k'a fɔ wari bɛ n bolo wari tɛ n bolo non ne yɛrɛ min filɛ k'a fɔ wari tɛ ne bolo mais hakilila jamana yɛrɛ sigilen don jamana ka ɲɛtaga bɛ hakilila de bolo hakilila ɲuman jamanadenw yɛrɛ ka hakilila ɲuman sɔrɔ k'u jogow falen ka ɲɛsin waleɲuman ma jamana jɔli baara nin dɔrɔn de n'o tɛ nafolomugu i bɛ se ka taga di dɔ ma k'a fɔ ko i mago ɲɛna ni i ma kalanbolo d'a ma ka hakilila ɲuman d'a ma a bɛ tiɲɛ a bolo donc i b'a fɔ k'a y'i ka nafolo tiɲɛ a bɛ tigɛ ɲɔgɔn na donc ne yɛrɛ bolo jamana jɔli tɛ se ka sinsin ka fɔ nafolomugu kan nafolotigiw u ka hakilila ɲuman ta ka di an balimaw ma pour que u fana ka se ka n y'o de fɔ kuma daminɛ na k'u dege jɛgɛminɛ na u ka sa u k'u dege jɛgɛ dun na donc n b'a ɲini nafolotigiw fɛ u y'u ka nafolo sɔrɔ ni fɛɛrɛ mun ye u bɛ se k'o fɛɛrɛ fana kɛ kalanbulon ye ka di an balimaw ma pour que sini ma sinikɛnɛ ma u fana ka se ka k'u ɲɔgɔn ye donc u ka bolo bɔ u balimaw ma minnu mago b'a la ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ.